Bamako jeka foka ni nje mukan ushita je sabula kunnafoni fon ni ba nyini mali kono abele jile dashilen ba kono Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan i k'a dɔn suruku tilefe ye o y'a damata ma ye suruku ye i m'a daminɛ ayi Ahmed ka fanfɛla in de don Ahmed suruku tilefe ye joli yen gɛn bɛ ama e do wa yen kungobolo de ye ayi n ko Ahmed de ye suruku tilefe ye e tɛ i sɔrɔla ka don bi dɛ i bɛ n tan ɲɛnɛma sigilen ɲɛna ayiwa a kɛ to n ye yafa deli fɛ yafa ma Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan Ahmed Jakite i k'a dɔn min ye kalimu ye o b'ale bolo taafan b'ale bolo n'a ye yamaruya di saridani na kunnafoni an b'an jɔ a la o bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil Boubacar Sidiki k'a dɔn an sɔnna n'an na kura min ye Aruna Tarawele nin y'a ka sɛbɛnni ye Boubacar Sidiki ne ko mun bɔnɛ binnen don Mali i k'a dɔn a cadrew ka dɛ min bɛna bila yɔrɔ min na Boubacar Sidiki k'a dɔn bolofila dun Boubacar Sidiki k'a dun fo ka t'i yɛrɛ dun i k'a dɔn o laban dun ye kaso ye Ibrahima Hayidara i k'a dɔn nin kamalen ɲumanni yanni sɔɔni jɛ Bamakɔ kura kaso bonba a bɛ t'i da ye Ibrahima Hayidara ɲininkali kɛ ko jɔnni don min ye pɔsu ye pɔsu directeur ye i k'a dɔn nin jɛ in da ye bolofila dun ye Sherifu yɛrɛ ka taa kɛ tan Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn kamalen ye wari min zalo pɔsu la min ye vérificateur général ye o de ka kuma don dɛ anw ka kuma tɛ sɛbɛnnikɛla ka kuma tɛ miliyɔn 500 ani miliyɔn 40 o man ca maa kelen ma a ko vérificateur général o ti fara a ka sɛgɛsɛgɛli la sow dun di tila sonyɛni fana na Boubacar Sidiki k'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn na sa o tɛ kuma bangan ye a k'i k'a dɔn miliyɔn 500 ni a kunkanfɛ maa si maa ta yɔrɔ dɔn a kɛra n'a fɔ to bɛna nugu la san 2019 20 21 22 min ye PDG poste Mali Ibrahima Hayidara o de y'a to a ye a n'a jɛɲɔgɔnw ninnu kɔni nin wari in dun cogo o cogo maa si den kelen de ye ayiwa min kɔni b'a ɲɛdɔn a ko nka n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ service yɛrɛ n'o ye poste ye poste ɲɔngirilen dɔ bɛ a senzabara ka i ko musokɔrɔsi k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn poste baara gɛlɛyara tiɲɛ don diɲɛ dɔnniya kuraw ani diɲɛ taabolo kuraw olu ye fangaba bɔ poste la fitinin min n'a b'o fana kɛ Boubacar Sidiki n'a fɔra tunɔti y'o la sɔrɔti k'o la minnu bilalen don ɲɛmaya la olu b'o kan gami min ye Ibrahima Hayidara ye a nomina mɛ kalo tile 2 san 2018 san 4 Boubacar Sidiki k'a dɔn ale kɔni bara ka fɛn in k'a bolofila duden gami i k'a dɔn a b'a du cogo min a b'a du ten miliyɔn 500 ni miliyɔn 40 a ko maa kelen ma n'o don foroba wari la tɔw ta tɛna kɛ ɲaga ye wa min ye poste PDG Ibrahima Hayidara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye poste yɛrɛ i yɛrɛ mana taa poste ba la Boubacar Sidiki k'a dɔn makari ko da don baarakɛlaw o bɛ ɲɔgɔn kan ko miniya dozo a ko wuli ka jɔ ni jateminɛ foyi den kelen de ye min b'a jira k'a fɔ min ko nin ye nin cakɛda ye a bɛ nin na min ye wuli ka jɔw ye kuru yew ka taa se koluw ma ani wariciw poste ka baara fanba ye nin ye a ko nka min ye ala ni dunkojugu ni i k'a dɔn susuli jugu ye min ye Hayidara kɛ a n'a ka baarakɛla tɔw i k'a dɔn ɲɛ foyi ma se ka sɔrɔ a la a ko wuli ka jɔ in ni jateminɛ kɔni y'a jira min kɔni ye vérificateur général ye ale nani ni dasɛbɛnw kan ka ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ a taara bɔ min kɔni ka fɔlɔ o ye nin ye sabula PDG i k'a dɔn ale yɛrɛ kelen ye fɛn bɛɛ ye ale ye PCA ye a ye EPIC ye i k'a dɔn a kelen de bɛ nin bɛɛ kɛ poste la kuma t'a ni maa cɛ ɲɛnabɔli t'a ni maa cɛ jate bɔ o t'a ni maa si den kelen cɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ni maa kelen bilala o bɛɛ la a ko i k'a dɔn ko bɛ ɲami magazine ye min ye u ka magazintigi ye poste la a ko i k'a dɔn bɔtara k'o fana ka kɔ dɔ kalama sabula plɔn i bɛ plɔn dɔn wa yɔrɔ poste la plɔn tɛ yan wala a ko plɔn min n'o bɛ magasin kɔnɔ magazine fana y'i wasa don o la koyi a ko directeur des moyens généraux DMG i k'a dɔn vérificateur général a taara o fana fanfɛ min ye DMG ani magazine ye ninnu fana kɔni ko anw i k'a dɔn anw ye dangaden de ye directeur bara k'a bolofila dun
olu fana y'u sura ka u b'a salu cogo mu b'a salu maa ti maa ɲininka a ko wuli ka jɔ bolo kan jateminɛ min ye plan ye minnu maralen bɛ magasin kɔnɔ a ko i b'a ye k'a fɔ kilo 240 min ye jateminɛ ye k'o wari ye 4 ani 5 dɔɔni k'a jɛ dɔrɔn Bukari Sidiki vérificateur général kɛlen k'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn a taara sɔrɔ kilo 20 dɔrɔn de bɛ yen o de bɛ stock la e ko kilo 240 ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa sɔrɔ i k'a dɔn ɲini ka kilo 20 bɛ yen a ko ni dun y'a ta k'a lajɛ 400 ani 100 ani 80 o de ye kilo 1 sɔngɔ ye ɔ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ kilo 100 in i b'o kilo 20 in jate bɔ o bɛ taa se 280 ni dɔɔni de ma 4 o dun jɔyɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn ye Bukari Sidiki a ko i k'a dɔn an ka jamana in kɛra magartɔ ko ye Ibrahima Aidara poste directeur général a ko a tɛ l'impôt sara i k'a dɔn ayiwa ITS CF TL TVA nin bɛɛ lajɛlen y'a damata wariden min kan ka sara l'impôt fɛ nin kelen ti taa san joli joli nin dɔrɔmɛ 1 ti taa i k'a dɔn ale yɛrɛ kɔni kelen b'a dalen don a kan k'a bɛɛ lajɛlen sara an bɛ don ni minɛ ko bi vérificateur général kɔni bɛ bɔ yen waati min sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw kɔni a n'olu man jan bilen n'a dun welela don o don pôle économique la a muso k'a ka birifini sama ma dɛ o y'a taatɔ ye kasobonba la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tuba Tunkara nouveau réveil an b'u fo ni wari dunko kuma n'o fɔ n bɛ poche la i b'a ye k'a fɔ o wari dunko kuma kelen e ko o suma o tɛ anw ka cɛkɛda dɔ fana nɔfɛ wa n'o ye Padel M ye Padel M n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye projet d'appui au développement du secteur de l'élevage au Mali ye an k'a ma bakurunba la ko Padel M vérificateur du général a n'a ka bureau maaw o wulila ni ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli kabi san 2019 2020 2021 22 fo ka taa se 2023 tɛmɛlen ma i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye munumunu salo kɛ ka nin sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ni k'a larawe i b'a ye k'a fɔ nafolo mugu min n'o dingɛ taara ye to nafolo min n'a tununi n'a fɔ to bɛna nugu la a bɛ t'i jɔ se fɔ wari 400,000 a n'a kunkan fɛ ko yalima ko min ye anw ka mɔnikɛlaw ni cikɛlaw ye ka taa se bagan maralaw ma jɔn ko ala projet in nakun kun ye a bɛ se k'o ka degun ta ka b'u kan cogo min na ko ka ko projet e ko nakun yela a la wa bawo maa minnu kan ka nafolo ta ni ka se anw ka bagan maralaw ma olu yɛrɛ dan bɛ nafolo kan ni k'a manse bawo n'i ye sugubulon lajɛ sugubulon a kan ka bila danganiya dɔ kɔnɔ sugubulon a kan ka bila sariya dɔw kan ka taama a kɔnɔ o sariya sen taamatɔ la i b'a ye k'a fɔ ko sugubulon tɛ ta ka di maa si ma bɛɛ fo ka taa sɔrɔla fond de garantie n'a bɛ wele ko caution o ka ye i bolo fond de bonne exécution du marché n'o ma y'i bolo bɛɛ sugubulon man ka ta ka di i ma vérificateur ka munumunu salo n'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ sugubulon kɔni t'a la ka di maaw ma maa minnu bɛ yen n'u n'a sɔrɔli man kan wa min ye caution de bonne exécution du marché o fana o ma ɲininkali kɛ u la wa min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen n'o kan ka sigi sen kan k'a ko fɛsɛfɛsɛ n'a bɛ wele ko commission de réception des marchés n'a fɔ sariya bɛ a fɔ cogo min na o commission o ma sigi sen kan koyi sugubulon kɔni t'a la ɛlɛ ni karisa ye nsoma ye a ka ta ka di o ma hali n'a sɔrɔla baara a tɛ kɛ ka ɲɛ faso nafolo i b'a ye k'a fɔ a bɛ buruja cogo min na a bɛ buruja ten maaninfin kɔni kɛ n bɛ fɛn dɔ ye sa bɛɛ lajɛlen kɔni sugu yɛlɛmalen don maa t'a la ka sira foroba nafolo ɲɛ tugun maa t'a la ka sira i kɔ ɲɛ i t'a la ka sira i tɔgɔ ɲɛ sinikɛnɛ ma nin bɛ fɔ n kɔ ma walima nin bɛ fɔ n den ni n mɔdenw ma maa t'a la ka sira nin si ɲɛ tugun malo banna bɛɛ lajɛlen na min ye foroba nafolo ye k'a kunu k'i sigi n'a ye ka tɔw yɛrɛ ɲuman ka tɔw kɛ dangaden ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye nin sugubulon ye a bila an bɛ wa min ye nin projet in ye fana projet n'an b'a wele ko projet d'appui au développement du secteur de l'élevage au Mali a bila an bɛ katimu min kɔnɔ n'o ye Padel M ye o de ye kabi san 2013 i b'a ye k'a fɔ politique nationale de développement agricole an k'a ma ko PNDA o sigila sen kan o fana bɔlen koyi o fana sɛbɛn bɛ loi d'orientation agricole min fana na o fana sigila sen kan kabi san 2006 ala ma hinɛ général Amadou Toumani Touré ale de y'o sigi waasa min ye cikɛlaw ye mɔnikɛlaw bagan maralaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara la cogo min na ka taa sɔrɔ la min ye an balakaw ye ka taa se denmisɛnninlakaw ma olu de kɔni
fanba ka bon ni taabolo ninnu kan n'o ye baara ye k'a matarafa ma n'i y'o sisan fana lajɛ k'a minɛ san 15 fo ka taa se san 40 ma bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i wasa don baganmara ma waasa min ye jɛgɛmaraw ye a n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw o ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ a la wa ko n'i y'a lajɛ vérificateur ka bureau a tɛmɛlen kɔ Padel M a kɛsu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ irrégularité administrative sɛbɛnfuraw n'o sariyabulon kun kan ka labato o ma labato wa n'o fana bɔla yen sɔrɔ ni musaka recette dépense o fana o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen turun bɛ u kun kan wa ɲininkali b'a la kɛ ko yalima k'an bɛ jamana sugu jumɛn kɔnɔna na colonel Asim Goita a y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka tile fali kan waasa min ye jamana foroba nafolo ye a jogojuguyali camanba bɛ se ka bɔ a la cogo min na tiɲɛ fɔra wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ jamana dɔw u t'a la ka siran bilen wa min ye kasoladon ye u bɛ don ka bɔ i n'a fɔ foyi ma kɛ wa n'o ma lajɛ jiɲɛma jɔlen na maaninfin min n'i ye foroba nafolo dun jama jɛfɛ n'i minɛna jugew fɛ k'i bila wo kɔnɔna na n'o ye kaso ye i kan ka to yen badabada min ye caution sara ye o ka bɔ a la liberté provisoire ko o ka dabila pewu nin ye wo ye sɛbɛn min na ayi o tuma i ka maa bɛ yen wa ayi o tɛ o n'o bɔra a la an bolo m'a jɛ wa cogo di i bɛ wari de sara n'i ye wari min suyan i b'o sara ka tila ka kaso kɛ wala mais min ye Alama hinɛ général Amadu Tumani Ture ka waati vérificateur général ka bureau bɛ sigi waati min na ni sɛgɛsɛgɛliw jaabi kun bɔla tan maaninfin min ni nɔ minɛna i bɛ minɛ k'i datugu i tɛ wari sara u mana fɔ a ye ko général n'i ma nin taabolo yɛlɛma n'i datugula i kan ka wari de sara wari de bi sara i ye min dun i b'o sara i bɛ kaso kɛ wa i bɛ baara min na o y'i gɛnnen yanni ɲɛwuli cɛ i tɛ don la bilen wala o de y'a solution ye nin ko ye sɛbɛn min na y'a saba ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ Bakari Sidiki fali n'a kɛra balabilen ye o t'a kisi doni ta ma Bakari Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali malidenw ka sebaaya min ye dɔgɔnɔkɛ ye bee gindo nin y'a ka sɛbɛn ye n mago bɛ ayiwa fɛn na walima fɛn bɛ n sɛbɛ la Bakari Sidiki o k'an ka dɔn i ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri fɛ kabini diɲɛ kunun ko i k'a dɔn nin kamalen ye Mohamed Sherifa Aidara a kalekan de ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan k'u magɛn maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn ka taasi bila ni miirita k'u sɛgɛrɛ u bɛ dɛmɛ jugu fɔn fɔ la min b'a to ayiwa tunga bɛ k'u ma lafiya ye Mohamed Sherifa Aidara i k'a dɔn a b'o kutumu kelen kɔnɔ o de la a ye cakɛda sigi sen kan ko min ma CSDM fɛn ma ɲɛ ka b'a tigi bi caya nka hali bi n'a ka bi CSDM kɔni ayiwa tigi t'a la taabolo t'a la ni Mohamed Sherifa Aidara tɛ anw k'a ma ko Madiba kɔsa in na gɛlɛya ye maliden dɔw sɔrɔ minnu sigilen bɛ Faransi jamana na sabula damadɔ kun nana faso la u laban n'a ka segin o segi sira kelen fɛ u ma se ka don jamana kɔnɔ gɛlɛya ni gɛlɛya min dara k'u sɛgɛrɛ a ɲɛ dɔnnen don a ɲɛ fɔra sabula a fɔra de ye ko visa t'u bolo n'a fɔra maa yɛrɛ faso jamana na i bɛna k'a fɔ visa t'i bolo k'i ti don a bɛ maaninfin kamana gan wa a bɛ tɛna dɔ don i la sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Sherifa Aidara o gɛlɛya min kɛra a wulila ka Faransikaw sɛgɛrɛ min ɲɛ ɲɛfɔli ye ani ɲɛɲinini a ɲɛ ka se ka dɔn cogo min na waasa nin ɲɔgɔn na fili tɛ u sɔrɔ tuguni a ko i k'a dɔn Mali bi dangan min na faama kura minnu bɛ u bi jateminɛ na u bi sɛgɛsɛgɛli la n'a ma bɔ a bɔda fɛ n'a ma ɲɛɲini janfandi bi jamana fa bɛɛ lajɛlen na awa min ye suuru ye walima ka t'u dɛn k'u yɛrɛ kɛ maliden ye i k'a dɔn n'o ma ɲɛnabɔ k'o sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye jamana ye a ka se ka tile f'o de ka kɛ a k'u ka faamuyali kɛ k'a fɔ juguya don walima an b'a fɛ k'a bɔ malidenya na o tɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ min bɛna dabali kura tigɛra fɛɛrɛ kura tigɛra min b'a jira k'a fɔ e ye maliden ye hali ni i k'a dɔn diɲɛ passeport bɛɛ b'i bolo n'i ye maliden ye maa si tɛ se k'i bali k'i bɛ don Mali kɔnɔ i bɛ taa visa de ta n'o ye passeport dunan ye i bɛ taa visa ta nka visa tayɔrɔ la a ka dɔn k'a fɔ karisa ye maliden ye o sɛbɛnfuraw a n'o jateminɛw a n'o sɛgɛsɛgɛliw u bɛɛ n'o ka a y'o ɲɛɲini faamaw fɛ gundo minnu bɛ ko in kɔnɔ ale kɔni t'o dɔn nka wulikajɔ kura min bolodalen don Mali faamaw fɛ ale y'o ɲɛdɔn sabula jamanakuntigi min ye Asimu Goyita ye a kalekan don maliden mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ni dɛmɛ ka kan wa min ye yɛlɛma ye o kan ka kɛ a ko o yɛlɛma yɛrɛ de kɛra sababu ye kɔsa in na carte d'identité biométrique ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ sabula tuwaw ni jamu maliden minnu bɛ jamana kɔ kan caman ye gɛlɛya sɔrɔ i ka sɛbɛnw yɛlɛmani walima sɛbɛnkuraw tali la
o ɲɛɲinina k'o ɲɛ sɔrɔ sabula min ye marabajugu ye tubabuw kun kelen bɛ ka an ka carte bugunatigɛ sɛbɛnw dilan a bɛ waati jan bɔ u kun y'a bɛɛ lajɛlen dogo maliden dɔw kɛra sababu ye ka sɛbɛn k'a bɛɛ lajɛlen bɔsi u la o sisan kɔni k'o bɛna sira kura sɔrɔ o sira kura in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maliden minnu bɛ yen ni tɔgɔ ni jamu tɛ kelen ye si ni twa tɛ kelen ye hakilina kura minnu kan ka don i k'a dɔn faamaw ye yamaruya de a bɛɛ lajɛlen ka dilan k'a kɛ malidenw sago ye a ko kuma o y'ale nakun ye faransikaw fɛ yen Mamadu Serifu Hayidara kɔrɔfɔ caman bɛ yen min bɛ ayiwa jamanadenw hakili sigi Faransi a y'o bɛɛ lajɛlen ta k'u sɛgɛrɛ baara kura minnu kan ka kɛ ani wulikajɔ kura minnu kan ka kɛ malidenw bɛ lafiya sɔrɔ sɛbɛnkɔrɔ ko la cogo min i k'a dɔn Mamadu Serifu Hayidara a y'o ta ka diaspora mɔɔw sɛgɛrɛ an bɛ don minɛ ko bi ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ maliden min bɛ Faransi i b'a fɛ ka na so gɛlɛya t'a la tubabu sɛbɛn de b'i bolo n'i kan ka visa ta a ka dɔ dɔrɔn k'i ye maliden ye i k'a dɔn n'o kɔni dɔnna a wa bugunatigɛ sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen olu fana sɔrɔli ka se ka nɔgɔya i ma visa sɔrɔli ka nɔgɔya i ma Mamadu Serifu Hayidara a y'o dabali kura tigɛ ani jamana faamaw bɛɛ n'a kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le triomphe du Mali jamanadenw ka sebaaya le triomphe du Mali karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko les échos les échos MS nin y'a ka fasiri ye MS ko min ye anw ka jamana a ka taamaseerew ye n'an ko les symboles de l'État olu labaarali ani a lawaleyali o ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ani tilennenya kɔnɔ i n'a fɔ sariya kɛn bɛ k'a laɲini cogo min nin kɔni kɛra kɛnɛ ye sa kɛnɛ min kɔni n'a kunnafonidi baro a sigila ministre Kasoge ani Don Kibaru tigilamɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ waasa ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin hakilina ye n'o ye duwakun ye o bɛ kɔni a bɛ daminɛ marisi kalo tile 4 ka taa se a tile 10 ma san 2024 min ye jamana ye faaba kɔnɔ fo ka taa se jamana marabolow ma ɲɛfɔli bɛ kɛ barodalasugiw bɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ drapeau ta ni k'a kɛ gilekibani ye k'a d'u kana gileki min ye drapeau ye k'a n'o man kan bawo n'i ye gileki don i kana a fɔ drapeau kɛ gileki ye k'a don i kana i bɛ sigi a kan sigili drapeau kan a n'o man kan drapeau kɔni kan ka kɛ fɛn de ye sa min bɛ fini fana awɔ tiɲɛ don dɛ an kɛ wa drapeau don cogo an ka députés fɛ k'a bananbiri k'a yɛlɛma waati dɔw k'a kɛ laginɛ ye o bɛɛ de u kan ka kalan nin bɛɛ de la non ça c'est vrai parce que nisɔndiya kojugu fɛ dɔw bɛ drapeau kɛ kulusi muguba ye dɔw b'a kɛ dulɔkini ye a man kan o man kan non c'est vrai ni i tilala nin pankacun bɛɛ la i bɛ n'i sigi de i bɛ n'i sigi i man ka sigi drapeau maa dun man ka sigi drapeau kan a n'o man kan bil hak awɔ nam min ye nin dɔgɔkun ye k'a ta ni k'a ɲɛsin anw ka jamana taamaseerew ma min bɛ kɛ sababu ye jamana makaama ni dawula min bɛ a nɔfɛ n'o ye faso maliba ye a ka se ka dɔn mali kɔnɔ a ha ka ja diɲɛ seleke 4 o kɔnɔna na wa min ye sɔnni tala ka sigi fɛn min ka jɔnjɔ ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin o ma o de bɛ tali kɛ i n'a fɔ n datula fɛn fɔlɔ min na sisan n'o ye drapeau ye mana bɔ yen min y'an ka jamana devise ye o fana da bɛ don o la k'o ɲɛfɔ o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen mali jɔnjɔnfɔli n'o ye hymne national ye o fana ɲɛfɔli bɛ ta ka ɲɛsin o ma fo ka taa se so ani armoirew ma n'i y'o nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jamana de maana a bɛ jamana ka kelenya a n'a jamanaden minnu bɛ a kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o hukumu ni ka o maana n'o bɔra yen i b'a ye k'a fɔ min ye ministre Kasoge ye a donni kama Memorial Modibo Keyita ɲɔgɔn kɛ soba kɔnɔna na ani maa caman kɔni tun bɛ yen ni wele bila an bɛ olu ma n'olu yɛrɛ kɔni de kɛn bɛ a ko in yɛrɛ ɲɛnabɔli jɛkulu ni ka se ka o sigi ni ka a banba n'i ye commission yɛrɛ président ka kɔrɔfɔli lajɛ n'o ye Mohamed Mawulud Najim ye ale ye DNAJS o ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka maa hakili feerelenw ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ commission in kɔnɔna na min ye ministre kɔrɔw ye fo ka taa se personnel ressources wɛrɛw ma société civile lakaw ka maa jolenw welelen don minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka todunkan na bawo ko nanzarakan fɔ ye ko tiɲɛ dogo ye ko nka ko n'a fɔra anw yɛrɛ ka kan na kɛrɛnkɛrɛnnenya bamanankan na maa caman bɛ faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in n'a daminɛna bɛɛ min ye anw ka jamana ye sariya bolo minnu bɛ yen n'a bɛ nin fɛnko fɔlɔ ninnu ni ka u ɲɛfɔ ko da na don la ni k'o fɛsɛfɛsɛ bɛɛ ka taabolo ɲuman ni ka o faamuya a kɔnɔna na nin ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ les échos kɔnɔ MS a ka fasiri Bakari i bɔra ka min fɔ wulibali de don i bɔra ka min fɔ sa wulibali don sabula hali Mali hymne national Bakari ka a fɔli ka di an bɛɛ ye n'u bɔra k'a jouer sisan ballontan yɔrɔw la walima kɛnɛbaw la même min bɛ caman bi i da bɔ a duguma dɛ ka sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ mais je te jure cɛkɔrɔbalamaw yɛrɛ kɔni
cɛkɔrɔba maakɔrɔw tɛ sa faamaw yɛrɛ kɛ ministre ni dangaw ni fɛ u t'a mɛn u t'a dɔn yɛrɛ ministre ko sali kɔnɔ ye laban in dɛ fɛn caman tun bɛ yen k'ale tun bɛ o fɛn ko jɔn ko la k'ale yɛrɛ kun maloyalen don han n ko hymne national laban in dɛ n'a sera o ma a tuma i bɛ maaw mankan ne ko mɔrɔ n ko daminɛ in kun cɛmancɛ in kun i ye ma bɛɛ b'i da kolo k'ala da jukɔrɔ mais ça c'est pas normal Mali hymne national k'a kala k'a dɔn a ka ɲi e yɛrɛ ma a mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bara k'a fɔ o nɔfɛ i yɛrɛ kun kɔrɔtalen don i nisɔndiya la i b'a dɔn k'i ye jamana den ye mais on n'a pas le temps d'apprendre o ma ɲi dɛ a sɛbɛnnen bɛ fɛn bɛɛ kan k'a ni n gala k'a durusi dɔnkili de don a durusili ma gɛlɛ hali dɔɔni nka bɛɛ b'i da popapo a nɔfɛ daminɛ ni laban bɛɛ b'o de dɔn nka a mana se camancɛ in na mɔrɔ a bɛ Jakite i to an ka se premier Jɛka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'aw ka feerefɛnw tɔgɔ Tunkara n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ e kana siga ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki Boubacar Fin n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Boubacar Sidiki nin y'a bolo ko siɲɛ 5900 ani siɲɛ 8 ye o kɔrɔ de ye sɛbɛnfura in bɛ sen na ɲinan y'a san 30 ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Abulayi Jara ko a ko i k'a dɔn armée ka wulikajɔ de kɛra sababu ye min kɔni ye bamanjɛ wale ye min dalen bɛ ka Kayi n'a lamini sɛgɛrɛ caman ka bɔ a la n'o tɛ hali kɔsa in na i k'a dɔn a lakanabaaw sigiyɔrɔ min bɛ n'o ye eaux et forêts ani douaniers ye Sita Feto i k'a dɔn bamanjuw taara yen k'u sago ye ka taa bingani wale ta i k'a dɔn douaniers ka poste ani eaux et forêts sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni caman ma sɔrɔ nka min kɔni jɛlen don n'o ye Bele Haki ye i k'a dɔn u taara bin ayiwa i k'a dɔn ayiwa Sita Feto poste kɔni bamanjuw taara bi yen ka u nana cogo min mɔgɔsi sina ka taa ten mɔgɔsi sabula olu ta ye suɲɛni ye u nana yɔrɔ min i k'a dɔn minan o minan bɛ yen ani guwa minnu bɛ yen i k'a dɔn sina ka u ko olu kan ka tasuma wuli o la ni ka minanw diɲɛ i k'a dɔn ka sin ka sisiba wuli ten o bɛ sɔn min kuma min mɔgɔw bɛna bɔ an kalama fasayi u sina k'u kɔda ten sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kuma tiɲɛ ye maa si den kelen den min n'u tora a la i k'a dɔn maa ma jogin fana sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛɲɛba ani kita ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati bɔ bamanjuw ka munumunu sa olu barika bonyalen bɛ yen fanfɛla in fana na sabula sɔmi nana kɛ k'a fɔ i k'a dɔn u dogoyɔrɔba de bɛ tufoloba dɔ bɛ bawule kɔnɔ yen kɔni kɛ b'u dogoyɔrɔ ye min ye lakanabaaw ye olu kɔni bara k'u do dɔli ma sabula i k'a dɔn a dɔnna k'a fɔ u bɛ bawule kɔnɔ n'u ye tiɲɛni in kɛ u bɛ se ka boli ka don ayiwa tufinba in kɔnɔ ten février kalo tile 15 tɛmɛnen min ye sanubɔla jɛkulu dɔ bɛ yen u y'o attaquement kɛ olu la olu ka maa saba ni tora la nɛgɛla ani ayiwa sorobugu ni ɲɔgɔn cɛ o dugusɛjɛ bɛɛ sɔrɔdasiw ko an k'a sɔrɔ yen olu wulila sa k'u nɔbɔ février kalo tile 16 olu taara ko groupe min na u ye maa dama min fa o la o kɔni barika bonyana ni maa min bɛ tɛmɛ mugu nɔ ni kisɛ nɔ i b'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛ kɛra kiri kɛra waati ka ye a bɛ nin ka kalo damadɔ bɔ bawule kungokoloba in kɔni i k'a dɔn dugukɔrɔba de b'u bolo yen o tuma armée kɔni jigi dalen don ayiwa a ka cɛdenw kan nka jamanadenw dugudenw cɛgɛlɛnw ni bawule fɔra min ye cɛngana kɛlɛkɛ masa denw ni mɔdenw de bɛ yen bɛɛ kan k'i jan don a la ka kunnafoni di armée ma i mana maa sure ye nin wo in kɔnɔ fan o fan i ka kunnafoni di o de bɛ kɛ sababu ye lakana ka sabati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Taba Tunkara ne ye indépendant bila Nouvel Horizon ne b'o ta fari o ka kɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mahamana Ture ye Ture ko gɛlɛya min n'o tun bɛ da dumunifɛnko la MENACA kɔnɔna na e ko o gɛlɛya o ma basi wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka forces armées maliennes ye u y'u jɛ nin yɔrɔ fin bawo n'i y'a lajɛ min ye camion baden caman ye k'olu sɔsɔ balo la u kunda min ye MENACA kɔnɔna kan ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ bawo camion ninnu donna MENACA dugu kɔnɔ
ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛlen ma wa min y'an ka sɔrɔdasiw ye olu de camion ninnu ni ka u kɔlɔsi fo ka taa se u doli ma wa n'i y'a lajɛ fana baɲumankɛ tɔn dɔ bɛ yen o kɔni y'a jira k'a fɔ dadumuni fɛnw u n'o ta ni ka mɛnaka sigibaw ni ka u sɛgɛrɛ ka taa di u ma kɔngɔ min b'a fɛ k'u bɛlɛn o kɔngɔ ni ka se ka o baasi o fana bɔlen koyi min ye commerçants ye n'o ye jagokɛlaw ye olu fana dɔw ka camion tun bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔdasiw ka danganiya kɔnɔna na wa camion dolen minnu kan ka ɲi o sumanw u ɲina wa minnu kan ka feere fana i b'a ye k'a fɔ sɔngɔ min kun d'an bɛ o fana kan n'o ye ɲɔbɔrɛw ye ko ɲɔbɔrɛ kelen o kelen n'o ye sandilo ye o tun b'a la ka feere se fɔ wari 50,000 awɔ sandilo ko caman ma se ka caman san wa a tun bɛ ka feere k'a to mobili kɔnɔ caman ma se ka caman san a la bawo a sɔngɔ a gɛlɛyalen bɛ maaninfinw ma wa maa caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye tɔni bayirika ye n'o ye tɔni 76 ye o kɔni de kan ka ta ni ka mɛnaka sigibaw ni ka u sɛgɛrɛ min ye anw ka sécurité alimentaire maaw ye olu fana bɛ wuli ka jɔ la ni maa minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ mɛnaka ma da dumuni fɛn gɛlɛya ko min b'u dala n'o ye sumanko ye u n'a basi ka bɔ u la walasa min ye wulikajɔ ye k'o sabati suman k'a ta k'u sɛgɛrɛ jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen i mana kɛ jamana camancɛ bolo wali kɔrɔfɛla la ni gɛlɛya kɔni b'i dala ye nin kɔni sɔrɔdasiw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na suman na ta ni ka i sɛgɛrɛ wa min ye commerçants ye olu fana b'a la k'u ka camion fara nin camion convoi ninnu kan min ye jago ye ka se ka o bolo da nka min y'a sɔngɔko ye o ka lajɛ ni hakili ye bawo n'a sɔgɔ yakubaya la fɛn tɛ e yɛrɛ ɲuman fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o tunun min o laban bɛ kari bawo min ye 50,000 ye o se tɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye ɲɔbɔrɛ o sandilo ye wa min ye forces armées maliennes ye u kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin camion ninnu bɔla Gawo de k'u kun da mɛnaka kan wa waati ni don nataw kɔnɔna na hakilina wɛrɛ minnu t'an bɛ u fɛ n'o de ye ka suman ta ka mɛnaka sigibaw sɛgɛrɛ o n'a baara ni ka a waleya wa a bɛ kɛ basigi fana kɔnɔna na bawo n'i ye nin furancɛ lajɛ Gawo ni mɛnaka i b'a ye k'a fɔ Daesh bolofara min n'o bɛ munumunu salo la yen dɛ olu de tun kɛn bɛ ka yen sira tigɛ k'a kɛ u ka tɔrɔmɔɲɔ ɲini sira ye o kɔni o wulila ka bɔ dugudenw da la ka se ka u ka suman ni k'a ta k'u sɛgɛrɛ f'u sigiyɔrɔw la tabarikala nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don Bakari Sidiki n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako wula Bakari Sidiki maa min y'a sɛbɛn Laya Jara i bɔra ka min fɔ nɔgɔya dabara ka na kosɛbɛ taama ani taa ka segin la dugu minnu ni Bamanju kun kelen bɛ ka yen k'u dagayɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ kɔni y'a jira a bɛ waatinin bɔ jamana camancɛ ani Woroduguyanka ani Tilebiyanfan fɛ i k'a dɔn siraw tigɛlen kun don nka bi maa bɛ se ka fɔ tabarikala maa minnu b'a sira kan ani jateminɛw ni kodɔnnaw olu caman kɔni ko i k'a dɔn taama sira ka bɔ Bajangara ka taa Bankas walima Gawo ni Kidal bi kɔni i b'a boli i k'a dɔn i sago n'i dungo na hali jɔrɔ kelen t'i minɛ sabula lafiya bɔda nana fa bɛɛ lajɛlen la sɔrɔdasikuluw ka jateminɛ an'u ka wulikajɔ u ye susulu min da Bamanji minnu kelen bɛ ka sira tigɛ a k'u fɛngɛyara kosɛbɛ mobiliw kɔni bɛ taa ka segin la u sago n'u dungo na dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye sɔrɔdasikuluw n'o ye Diripa ka kunnafoni Diripa o ye sɔrɔdasiw ka kunnafoni di so ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ u kun zɔmina mobili dɔ la Bamanju don minnu kɔni kun bɛ munumunu salo la Lagamane i ka dɔn u bɛ Jema mara la n'o ye Ɲɔrɔn fanfɛla ye Diripa y'a jira k'a fɔ u y'a nɔbɔ ni ka taa Dahite Gawo u labanna to mobili dɔ kun joinnen don u bolo n'o ye Hilux ye ONG Suède Mali olu ta y'o ye u y'o mobili in fana minɛ ordinateur kun b'a kɔnɔ ka na di u tigi ma a ko sɔrɔdasiw kɔni i k'a dɔn sanfɛla ani dugumana lariweli o de kɛra sababu ye an bɛ donni min na ko bi ka ko caman kɔni kɛ sababa ye kunnafoni wɛrɛ fana y'a jira i k'a dɔn karamɔgɔ dɔ bɛ yen mɔri dɔ bɛ yen Kɔna Tanapo n'a ka kalandenw u taara olu bɛɛ lajɛlen fana minɛ kɛ Masina Segu mara la sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw kun y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ayiwa nin mɔrikɛ in ye Kɔna Tanapo
ani bamanju tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma kunnafoni kɔni sɔrɔsiw y'a sɔrɔ u taara tɛgɛ k'a la ten gami sibiri don ka dugu jɛ dimanche don la sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw mana min ɲɛfɔ min mana don a la o tɛna da diɲɛma tulo kan nka ni kɔni kɛra bamanjuw dɛmɛbaa ye walima kɔkɔrɔ dondabaa ye i kana se ka i mɛn o mɛn ala bɛ bɔ i kɔkɔrɔ sabula ninnu ye mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la soir de Bamako ne y'o bila le forum ne b'o ta BS nin ye a ka fasiri ye n y'a dɔn a ko k'an ka taa forêt classée de Kekoro o filɛ nin ye Buguni mara o kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye hectare 52 bɔ ɲɔgɔn ye o de halaki bɛ kungobolo a tiɲɛbaw fɛ bawo maa minnu ka baara bɛn bɛ jiritigɛ ma minnu ka baara bɛn bɛ charbon bɔ ma ha ka ja minnu fana bɛ yen n'olu ta kan ye ko an bɛ taa sanu ɲini dugu jukɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen de b'a la ka kungobolo ni ka halaki ka taa bɔsada in na i b'a ye k'a fɔ ministre de l'environnement de l'assainissement et développement durable ale ye wuli ka jɔ kɛ a ye wuli ka jɔ min kɛ a taara forêt classée de Kekoro o kɔnɔna na Buguni mara la ka taa lajɛ kunnafoniw sɔrɔlen kɔ a fɛ a kɔni a taara kɛnɛ min kɔni ye a bɛ maaninfin jigilatigɛ bawo kungobolo de halaki mɛ ka taga maa minnu bɛ yen n'olu ye sanu ɲini na olu taa n'u ka buguniw ni buguniw turuturu ka taa ni yɔrɔ bɛɛ kɛ bɛ dingɛ ye wa n'i ye ko in yɛrɛ fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin tɛ san kelen ko ye kalo kelen ko tɛ kalo 12 ko tɛ bawo a bɛ waati jan bɔ ninnu b'a la ka nin waleya cɛjugu ta ni ka forêt classée ni k'a sɛgɛrɛ maa min dun bɛ département in kunna n'o ye nin ministre ye n'o ye ministre kɔrɔ ye bi o de ye Modibo Kɔnɛ ye Modibo Kɔnɛ n'a maa ka fɔ fana wulila doni dɔ la k'a to ministeriya la ka taa yɔrɔ in lajɛ babali kuma caman fɔ la wa n'i y'a lajɛ fana a nana sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ ministre yɛrɛ baarakɛla dɔw bɛ yen o ni maa ninnu caman b'u bɛ ɲɔgɔn kalama n'i ye o ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ministre kura kɔni y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ sariya minnu bɛ yen n'olu bɛ forêt classée ni ka hakilina ni k'a maana a bɛ fɛn min fɔ maa minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ forêt classée kɛrɛfɛla ma yamaruya bɛ u bolo u ka se ka forêt classée ninnu ni ka se ka u maa mako bɔ a kɔnɔna na nka a ka kɛ ni hakili ye nka n'i y'a dantɛmɛ o sariya fana kelen fana bɛ yen min kan k'i nɔ minɛ n'a dantɛmɛna wa min ye BS ye n'o ye fasirikɛla ye a y'a jira le forum kɔnɔ k'a fɔ min ye ministère de l'environnement de l'assainissement ye n'a m'i jɔ i jɔyɔrɔ la forêt classée de Kekoro n'o filɛ nin ye Buguni mara kɔnɔna na jɔn ko ala a laban a bɛ fɔ ko forêt classée k'a bɛ papier de sanfɛ a kungobolo a tununa nin ye n ko ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le forum kɔnɔ BS jara a ka fasiri Bɔsiriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o bɛ Bɔsiriki k'a dɔn waati kurunna min ye an ka bɛn maaya la nin ye jɛrɛjɛkulu Bali Bamada